Allah jabaga Mali kono Mali ko kame bela jele fo ka fo bela jele ka partager bi ani shogo Amadou Sidibé ni jangwa ma bango Amadou shogo Amadou salam alaikum wa alaikum assalam kore bashitila mi ala fo kala barkada shogo Amadou bi kliganna anduna kungo kono jemgo kama mo fi aglan tugumina akadi ka fo ibla jemgo la sabi ikan mo be jem fambe ama fo bela jele ga imagine partager sabi shogo Amadou bambolo bi man ko kabako be shogo Amadou salam alaikum wa alaikum assalam أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم alako je sababu ye malifinya yere sababu ye ala ye je da doni wa ala bi je ba doni shukura doni ala sona ka dugu je doni malifinya te nyenyenini ko ala bi ma do son ka soro ima kala bla kala kono nga ma do be ala to son fi ka nyenyini shego Amadou Sidibé bango Amadou malila Bamako mundugula farada sabu nyuma shugo ngani malifinya tne je sababu nyuma ye opma mbadew ani se fulabe nyana bi ame kungo mi ngono ode chele kungo na fura chele chele be awa Bamako ni awa koroche na fura chele bandugu be afanfe na fura chele daranimbe na fura chele mundugula yere bise ka damina la kata faradala ka yele kata bla aywa fo abe batige ka do bana kata baningo kono amo chele kungo kono bi malifinya e sababu ye ala e je jo doni wa ala bi je wuli doni ni mami ya sigi konye nda bedi alamo ala te be yoro do koyi ala e be doki ay be daki bla me ka ko nyina bole obi ka chesiri ni ka timnya njabro ne yisi ki adi alamo jugu munu bi la olu masigi ka foku ba di alamo koyi olu fana be no fe ngani ala sona ni yisi una kila ma munu nyanganu shogo Amadou Sidibé bango Amadou ala ye doni ji sababu ma minga doni na bi ji adale mo shuni kle o de la ne o defo ni ye shu fla shu sabake shogo Amadou ko kaba eta dobli manyi dame fe minga anye ledu ta ambade islame uye anambade chrétien anambade siginyo bela jerelenye ka fo arabado manase amena ka delju walanganda bani hadama dewnye ala betuga nogoya uye chugomi nye ledu di momo franzi ka uka president be kule la shuni kle na mawuli ki jo sisa je bebe na je kale de kele wa Europe yere be je ka kele droit de l'homme bina kele Mali no fe wanyenga keta ke kaba wa benda la furata la fonu sekira ka awajugu ge ka bo Mali kono Mali de munu ni je jamana de munu no yanga dafe jamana uye no be jamana were ula no be Europe jamana ka nya nyini mena doni wala nganda uye beka here soro yere koro ukase ka ni jamana jugu bla bari kele bu ni ala de chesisa opmana anana usira de kabi afamna anya ni ledu ji domi ani biche fenjamangera Franzi basage bora ko munu ngara Mali kono ko lu jala kido o te kele ban aye fenjaman fo o te kele ban droit de l'homme wulilu ko o shite kele ban tange Mali ma libéré andi fara ula o kuma mina doni dowdi adama deuma ku yere deme afamna ama fo jembe shogo Amadou ko WhatsApp numéro ko fe mo shi kana wole direct la bela jele kata WhatsApp sira fe sebe shogo Amadou ko sika ne ko soro a téléphone numéro 00223 79 19 99 41 79 19 99 41 Maltel 00223 qu'on fait 66 57 41 12 66 57 41 12 bela jele ka vocal ci WhatsApp sans fait soro carte wata en inflation complet nala ka je showa ngatan soro kan akwa malefiya sababu ye ala ye je da nabi nyuma na je kono akla fla klangele ka mabaya bela jale jirala la shuguro selame ya bolo fara munu me nami baraka no ye ka damine la ya faga nabila yusufu ka ko abela jirale nana shugola ala ko la shugo kabako do ni mami shugura ki yere yiri tula yiri nugule we noro e ikadala watila here chama kelime ki lamini me ba saraka ni jume obi saraka nono kene ibi ngeni yedaka
ka nɔnɔ kɛnɛ in min ni denbaya b'i bolo i b'a dɔn min k'a d'olu ma n'o kɛra kaban a bɛna don nɔrɔ kɔnɔ ni maa min sugora k'i ye tile la o ye sababu ɲuman ye diɲɛ bɛɛ bɛ na i dɔn nka i b'a ye i dɔnnen don sɔrɔ min b'i kɛ sɔrɔ in t'i bɔ ni maa min sugora k'a ye ko jɔ nana e ta ka na jɔba bila e la ka yɛlɛ sankolo la a tigi t'a ka maaya kɛ i bɛ avion voyage kɛ ni maa min sugora k'e bɛ kɔnɔ kɔ la ka yɛlɛ sankolo la kɔnɔ bɛ wuli n'i ye i bɛna avion voyage kɛ ni maa min sugora ka marifa ye maa bolo mugu ma ci janfa tigɛr'i kama i bɛ saraka bɔ jumɛn na jiri dɔ bɛ falen kɔlɔn dawolo la ka yɛlɛ n'i y'o jiri sɔrɔ i b'o tobi k'i ko n'a ye kulusi tɛ o la n'o kɛra kaban a yɛrɛ tigiw bɛ bin a dingɛ kɔnɔ ni maa min sugora ka marifa y'a yɛrɛ bolo k'e marifa b'e bolo i bɛ ka taama n'a ye wali i jɔlen don o y'i ka dɛmɛni ɲalen i juguw bɛna janfa min k'i la ni ala sɔnna u tɛ se ni maa min sugora kɔlɔnkɔrɔ la o ye juguw ka janfa ye ni sugora kɔlɔnkura la o ye jɛɲɔgɔnkuraw kɛtɔ ye ka fɛɛrɛ tigɛ i ma i ka yeko kama suko ye wulibali de ye ni maa min sugora ka sa belebele dɔ ye i ma sa in dan ye gɛrɛsɛgɛ b'i la maa min ka kan ka mara kɛ i b'a fɔ diɲɛ maramasakɛ o tigi de don mɛ o b'a yɛrɛ kɛ maani ye tanke n'a ma wolodon saraka a kana a yɛrɛ sɛgɛ a ti kɛ nafolotigi ye maa min sugora sala sa min tolen bɛ i ɲɛ b'a kululen la f'i ja bi tigɛ a ɲɛ sugo la o tuma na o tigi gɛrɛsɛgɛba de b'o la n'a ma saraka fu don ni maa min sugora bokɛnɛ la o bɛ kɛ nafolotigi ye n'a y'a saraka bokɛnɛ saraka sugo o ye dɛgɛ nɔɔninen ye ni maa min sugora kabinɛ falen la fo k'a maranga i donna ɲɛgɛn na f'i bi porokoto kabinɛ na o tigilamɔgɔ o de ye nafolotigi ye mɛ a gɛrɛsɛgɛ datugulen don kabinɛ da ka dɔgɔ e tɛ se ka don fɛ o bi saraka ni dɛgɛ nɔɔninen ye n'o kɛra a tigi bɛ kɛ nafolotigi ye ni maa min sugora k'a ye tuma min e sugora limɛri cira ka bɔ sankolo la ka na da i kan o tigi ye awa masakɛ ye maa min bɛ kɛ masakɛba ye a tɛ sɛgɛn foyi la o de don nka a wolodon mago b'a saraka la n'a y'a bangedon saraka dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn ye ni maa min sugora k'a ye k'i ye dolo ye sankolo la dolo caman i bɛna kɛ maaba ye i bɛna tɔgɔba sɔrɔ diɲɛ na sɔrɔ bonda bɛ na maa minnu ma o y'o tugu ye bari a bɛ fɔ o ma o de ye babu nujumu mina samawati wal ardu o tigi ka koɲɛ o bɛ ta o junsu kan o ye aya dɔ ye n'a y'a wolodon saraka k'a haya sɛbɛn n'a kura n'a ye koko kelen o y'a mago ɲalen ye o tuma na se fila ni maa min sugora k'a ye yiri yirali la kana maa ɲininka bilen koyi yiri in lajɛ dɔrɔn dɔnnibaa dɔ ɲininka a k'i wolodon haya yira i la i ka t'i ko ni o ye o y'i ka ko dilanlen ye ni maa min sugora k'a ye suruku bɛ k'i gɛn o ye nafolotigi ye mɛ maa min bɛ boli a gɛrɛsɛgɛ ɲɛ o de y'o ye f'o ka saraka maa ja bi jɔ i ka gɛrɛsɛgɛ bɛɛ lajɛlen na wolodon sarakalen ni wolodon ma saraka i bi fɛn o fɛn kɔ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o ye supasema ye o de kama n y'a fɔ k'a gɛlɛya u ma wolodon ko in u kana tulo k'o la den wolodon sarakabaliya ni den kɛra ka wolodon ma saraka den bɛ bila a mansa la ni mansa kumana a fɛ a t'a mɛn n'a kumana a t'a mɛn n'a ko ɔhɔn o y'a bannen ye n'a bɔra ka ban ayiwa a bɛ ko wɛrɛ fɛɛrɛ tigɛ a bɛ den kɛ nso ye a bɛ den kɛ dulɔminɛ ye i hakili la k'a bɛ yaala maa minnu kɔ den tɛ yaala o kɔ o ye den ka wolodon dilanbaliya ye saraka dɛsɛ ni sopasema kɛra bɔgɔ ye n'i ye awa simanso jɔ a kan o bɛ wuro de mɛ ni sopasema kɛra beton ye n'i ye so jɔ a kan a bɛ so kɔrɔ ni maa wolodon saraka la i bɛ ka min ɲini diɲɛlatigɛ la i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wolodon sarakabaliya a bɛ den kɛ bandi ye a b'a kɛ minikɛla ye a bɛ yaala ni maaw ye e yɛrɛ sigi tɛ k'a bɛ yaala ni minnu ye n'a kɛra musomanin ye a tɛ furu ɲɛ n'a kɛra cɛlasigi muso ye a bɛ furu kɔnɔ mɛ tɔgɔ duman t'i sɔrɔ a fɛ i b'a ye dɔrɔn cɛ jɛɲɔgɔnw cɛ somɔgɔw walima ale yɛrɛ jɛɲɔgɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ mɔndɛ dɔrɔn k'a bila ale kelen nɔfɛ wolodon sarakabaliya bɛ nin kɛ adamaden la ni maa wolodon ma saraka n'i nana ko nafolo baara i y'i yɛrɛ sɛgɛn maa wolodon sarakabali tɛ se kɛ nafolo baarabaga ye walima tɛgɛ kɔnɔ ɲɛgɛn dɔ bɛ yen fo n'a sɔrɔ o b'a kɔnɔ n'o b'a kɔnɔ o tigi de bɛ se ka kɛ ne ye kaliwa minnu don alihamudulilayi maa minnu ka kaliwaw kɛra maa dɔ bɛ yen maa tigi fo k'a barika wa dɔrisi min jɔlen filɛ nin ye a nana ka 5,000,000 d'a kan k'a dumɔ ko nafolo baara min kɛra k'ale ta ye sira sɔrɔ a dɔrisi in sa ka n'o di yan o de ye amerikɛn mobili ye sa o tuma na a barika a ye n b'a fo ayiwa an ka dɔnni ma jɛn n'a ye k'i ka maa tɔ fɔ ko nin tigi bɛ nin dugu in na k'a ye nin kɛ an tɛ n'o kɛ ala k'a ka nafolo mɛn k'a ko suturarɔ o mɛ ka fɛn min fɔ k'a gɛlɛya a ye hɛrɛ kɛ seko amadu ye ko a dɛmɛna o t'a balen ye a kana tulo k'a yɛrɛ la n'i ye nafolo sɔrɔ baara de sɔrɔ la bari
ala ka saya furati maa bolo mais diɲɛ kɔnɔ bi saya bɛ maaw bolo o ka jugu ala ta ye bilen yaro ni fɔ k'i fa n'u da ye maa min filɛ wa diɲɛlatigɛ ye sababu ye baba ni sisogo ala ka hinɛ la ala ye maa min da ka ɲɔgɔn fila ma deli ka da dugukolo sanfɛ anw ka nin yɔrɔ in kɔnɔ ya o de ye ale ye mais maliyɛn in se da ka digɛ bɛɛ dala k'a dalen to yen maɲumako la o sa don u ye jele ni damaw ani bariw ani balanu ani sɛbɛw u y'o ta ka t'o bɛɛ lajɛlen kongo su dunɛ ye ala k'an kisi o de ma o babani min filɛ o ko a bi bange don min seko amadu y'a fɔ ni taamasiyɛnw tɛ kow la o tun ti fɔ ko a bi bange don min na ko tasuma ye dabiya dugu bɛɛ lajɛlen jeni a don f'a bange don o min ye o de n y'o de f'aw ye n'i sugora tasuma minɛ la n y'a f'i ye n k'o ye dugawu jaabi ye o ye gɛrɛsɛgɛ ye o kumana fɛ o babani min filɛ ni dabiya bɛ jenina o bange don o kumana o de y'o nafolotigiya kɛ nin ye diɲɛ lajɛlen ye o ye nka n'i y'a sɔrɔ u ka du a tun bɛ so min kɔnɔ n'o fana kun jenina ka fara a kan a ka ko tun bɛ laban fo ka taa se a saya don ma babani tun tɛ kɛ fantan ye diɲɛlatigɛ la o kumana mɔgɔw ka kow ɲɛɲini ni nin ɲɔgɔnna kɛra dugu bɛɛ jenina so min ma jeni o de tun y'a bange du ye n'u tun y'u jɔ k'a ka ko ɲɛɲini a ka ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ laban mali jamanatigi dɔ tɛmɛna o fana bangera don min ji a bangera du min kɔnɔ ji y'u ka du bɛɛ bi o don ka dugu du bɛɛ to yen o kumana o de b'a yira ko n'a ye den ka ko ɲɛɲini kasara bɛna a ka fanga laban bi mɛ n'a y'a ɲɛɲini a b'a ka fanga kɛ fɔ k'a laban mɔgɔw bɛ ka don kow la ten u tɛ ka kow ɲɛɲini seko amadu sidibe debi maa wolo don i ka ko bɛ jateminɛ adamaden ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ dilan ala fɛ depuis wolodon ni fɛn o fɛn bɛ dilan a ka ta i bangedenw kan n'a ye masakɛ o masakɛ ye n'a ye maa o maa ye k'a b'a ɲɛɲini k'a bi n'a kɛra maa sugu o sugu ye tant que n'a ma wolodon sɔrɔ n'a taara ci a la a bɛ dɛsɛ a la mais seko sa maa dɔ bɛ yen sisan n'i ko maa wolodon dɔw b'a ye u kɔrɔbayara u donna san 40 san 50 kɔnɔ mais est ce que olu fɛnɛ bɛ se k'u wolodon u bɛ ka wolodon jate denkundi de ye n'o tɛ maa wolodon bɛ ɲɛɲini fo ka se san 65 maa bangedon bɛ ɲɛɲini fo ka se san 65 hali n'i ma kɛ fɛn ye bilen ala na denw bɔ i la mun b'i balo kɛ wolodon jɔyɔrɔ y'o de ye ni maa wolodon tiɲɛna n ko den minnu b'i bolo a bɛ kɛ sababu ye k'olu ka kow nagasi maa o maa b'a fɔ a bɛ hɛrɛ ɲini ka s'i ma kungo dɔ b'o sɔrɔ i dalen bi to yen a b'a f'i ye e baba i bɛ dugawu kɛ n ye dɛ n ka kow ka fisa sisan n bɛ yɔrɔ min yan vraiment kow ka fisa n bolo n'ala sɔnna kalo kura min k'i ye a bɛ san 4 kɛ k'o fɛn ɲini a t'o sɔrɔ bilen cɛkɔrɔba ka wolodon sarakabaliya kɔlɔlɔ de yɛlɛlen filɛ ale la o ye ni maa wolodon ma dilan i bɛ fɛn o fɛn ɲɛɲini walahi ala bɛ sen d'a kan ni maa dɔ ko karisa ne ka fɛn dɔ bɛ yen a bɛna débloquer kalo kura ni ala sɔnna n bɛna nin k'i ye min bila ka taa hiji la wolodon sarakabaliya kama sen b'i da o kan o yɛrɛ tigi bolo t'i da o wari kan bilen e b'a fɔ nin ye nin fɔ ne ye sa a yɛrɛ dun m'a kɛ o i t'i yɛrɛ ɲininka de e yɛrɛ ta dilanlen don wa maa wolodon dilanbaliya a bɛ sen da dahirimɛ bɛɛ kan maa b'a fɔ n b'i dɛmɛ n bɛ commerce minɛnw bila ka na d'i ma n bɛ conteneur ci i ma wolodon dilanbaliya kama a bɛ kalo min fɔ o y'a baden papier bɛɛ bɛ dilan pewu maa b'a fɔ n bɛ nin ta baara la wali entreprise b'a dayɛlɛ i ye taa papier bɛɛ ɲini i b'a bɛɛ ɲini banki kɔnti dayɛlɛlen kɔfɛ aw bɛnn'o kan tuma min na wolodon dilanbaliya kama sen bɛ sin ka da ko kan ten o y'a annulé o de y'a to dɔ bɛ nafolo baara kɛ a tɛ ɲa ni wolodon dilanlen tɛ soit ɲɛgɛn dɔ bɛ yen o ye ala yɛrɛ ta ye n'o yer'i tɛgɛ kɔnɔ dɔrɔn ne b'a k'i ye k'a sɔrɔ wolodon ma dilan soit an bɛ wolodon dilan ni wolodon dilanra o ye sopaseman ye ni jinɛ gɛlɛn in yɛlɛn'o kan dɔrɔn o tumana baara bɛ ɲɛ i bolo maaw bɛ ka tulo k'u wolodon la u kana tulo kala ntɛnɛn ta n y'o de fɔ aw ye ntɛnɛnden ale ye maa min bɛ alakira mahamadu mandenw ka sira kan i b'a tigiw ye u b'u dara kuma de fɔ ten u ka fari da la foyi u tɛ juguya dɔn ntɛnɛnden yɛrɛ kɔni min mana k'o la o b'o de fɔ o tumana diɲɛ taara bolo min kan maa min b'a ta bɛɛ lajɛlen fɔ o de ko man di maaw ye donc ntɛnɛnden ni sɛgɛn ntɛnɛnden ni tɔɔrɔ ntɛnɛnden ni ɲani i b'a kɛ maaw ye u t'i ka ɲuman dɔn fana ntɛnɛn den bɛɛ tɛ hali ni kɛra ɲɛmaaba i b'a k'u ye u t'a dɔn i kɛra muso ye i b'a kɛ maa sugu o sugu hali sinjiw i bɛ hɛrɛ k'u ye u bɛ k'i jugu ye jumasi den ale de ye maa ye hali ni miliyari b'a cɛ fɛ cɛ bɛ bila a kɔnturu la a bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ a ka nafolo b'a bolo cɛ yɛrɛ ta b'a bolo mɛ cɛ b'i ka nafolo kafo k'a bila ka tila ka muso ta dun jumasi den bɛ nin cogo la furu man d'a la tɔɔrɔ dan
o kuma tarata de o musow de bɛ kɛ n'i y'u lajɛ o jinɛtigi ka ca ni min ka ko ɲɛɲini jinɛ dɔw bɛ to ka taa d'olu kan k'o bɛ wasu wasu o tigi bɛ k'a ti ko laban araba den b'o cogo la nabila musa ka don isa ka don o ye araba ye isa ka don o ye araba ye hawa ka don o ye araba ye araba ka gɛlɛn n'a bɛ taa bin masakɛw kan k'u kɛlɛ a b'a daminɛ araba o k'a sɔrɔ a ye wolodenw ɲɛɲini n'o ma kɛ n'i y'i fara t'a la u bɛ saw la dɛ o kuma na fɛ masakɛ ti kɛlɛ ten masakɛ kɛlɛbaa si man ja fɔ ni mɔgɔ min y'a ɲɛɲini o kuma na sa o araba don min filɛ ni den minnu bangena o don la o den ninnu filɛ olu tɛ dɛsɛ ko la kosɛbɛ alamisa den o ye maa ye min bangera hijabu kan misi min ɲigira n'a bɛ fɔ suratu bakara o ye ɔlɛ ye alamisa den ale ka furu ka gɛlɛ a tɛ furu laban cɛ o cɛ mana bɔ a nɔfɛ i b'a ye o bɛ t'i dimi sɔrɔ ka taa n'a yɛrɛ ye ani cɛw ka di mɛ a tɛ furu kelen sigi o de ye mɔgɔ ye sa mɔgɔ min bangela hijabu bari diɲɛ sigir'o o kan i ɲɛ bɛ dugukolo in na nin dan bɛ min kan dugukolo dan bɛ min kan o ye ji ye ji dan bɛ sala kan sala dan bɛ dibi kan dibi dan bɛ hijabu kan o hijabu min filɛ de alamisa den dolo bɔgɔ tara k'a go de rɔ o tuma na i b'a sɔrɔ a dawula ka bon den bɛɛ ta ye alamisa den wolodon n'a sarakala ɔlɛ misi la a tɛ fantanya kɛ jumaden o ye maa ye diɲɛ masakɛ masaya tilala masaya 111 110 o bɛɛ jira awa mɔgɔ min ma o de ye jumaden ye kelen in ka tila maa tɔw cɛ jumaden n'i y'a sɔrɔ walahi n'i ye jumaden sɔrɔ n'i y'a nagasilen k'a ti baara la k'a ka kow tiɲɛna e de m'a wolodon saraka n'o tɛ jumaden kan ka don da la mɛ wolodon ko in u y'a jigiya k'a kɛ i n'a komi o ye denkundi saraka ye a n'o de ka jan ɲɔgɔn na se fila u tɛ kelen ye sabu ni maa min fɛ k'i wolodon saraka di a b'a ka misi de fa i b'i ka misi de ɲini o bɛ fa n'i ma o kɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛ bilen bari ne tun b'a misi mun faa k'a nasi bɔ ne sɛgɛnn'o la o n bɛ k'a kɛ mɔgɔw ye mɛ n sɛgɛnna bari ne y'a ye u bɛ n'o bitɔnni négocier k'o négocier ka n'a kɛ ne bɛ kalo 5 kɛ hali ne tɛ misi 2 yɛrɛ sɔrɔ o rɔ ne dun bɛ misi 7 san k'o faa donc ne jɛ in na maliyɛnw ka ko in kɔ koyi u k'a lajɛ ni min b'a ka wolodon saraka i yɛrɛ b'i ka don fɔ n'a fɔra n b'a saraka yira i la an b'a misi faa n'o fara pour que i ka jɛrɔtigɛ ka ɲa n'o tɛ i bɛ baara kɛ ni wolodon sarakalen tɛ i bɛ baara kɛ k'a fili i kɔfɛ de i b'a kɛ k'a fili i kɔfɛ de n'i y'i kɔmunu i tɛ foyi ye a bɛ komi maa min bɛ k'a sugo k'ale bɛ sumanakunu boli tuma bɛɛ o tuma na i b'a sɔrɔ tigi b'o cogo la i bɛ baara kɛ mɛ i b'i kɔfilɛ i t'a nɔ ye i tɛ so pasema ye i tɛ so jɔlen ye i tɛ wari nɔ ye foyi e dun bɛ jamana kɔnɔ ye dɛ san 5 san 6 i bɛ tile tuma min na diɲɛ bɛ ka nin si la i bɛ tunga fɛ e ma se ka foyi dilan faso kɔnɔ donc baara cɛnnen de y'o ye maa wolodon dilanbaliya a b'o lase jɔn ma sogo wolodon kɔnɔna la i ye fɛn dɔ fɔ a la min y'an bɛɛ siran k'a fɔ ko don 3 bɛ don dangereux ka daminɛ alamisa kosɛbɛ juma samedi kosɛbɛ bulu den si tɛ jɛ ni m'u ka ko ɲɛ o tigi man ca o ye jumɛn ye don kalojɛ bɛ taa minnu si kan o y'o ye n y'a f'u ye sanu yɔlɔ tɔgɔ di fɛnkɛ daga bɛ du ye kolonkisɛjɛ kɛmɛ ye o daga bɛ du ye ani si sina maa o maa den ka den sɔrɔ l'o la mɛ maaw tulo gɛlɛyara o alamisa den ni jumaden ni samedi den samedi yɛrɛ ta hali n'a kɛra tile kelen fa ka don a den a ka kɛnɛya o bi kɛ dɛ donc i kan k'a ka ko ɲɛɲini o yiri daga kan ka don a ye di o daga in nun filɛ o ka gɛlɛ dɛ wala ne b'o daga kelen don mɔgɔ ye di 40,000 n'a se t'i ye dɔrɔn e k'a to yen ka n'i sen don a la yɛrɛ n'o kɛra i ka den ala sɔnna a si b'i jɛ n'o tɛ o den minnu filɛ don dɔ b'a la kalo don dɔ de don ni den min bangera yɔrɔ ka bɛn ni juma ye wali alamisa ye wali samedi ye o si t'i jɛ den minnu bɛ sa o si fɛ o de y'o ye walima ka taa dalen kunun ka dɛsɛ o b'o denw nɔ ye a faamuya sogo don n'an delila ka baro kɛ an n'a sɔrɔ an ma deli k'o fɔ émission na i ka kuma b'a jira k'a fɔ ko den dɔ bɛ na nabila yusufu la dɔ bɛ na isa la kosɛbɛ dɔ bɛ na musa la o bɛ kɛ a ka di i ka walawala don olu kan o ko bɛ cogo min na ala ye dali kɛ bɔgɔ bɛɛ lajɛlen taara ni bɛɛ lajɛlen dilanna don kelen ni bɛɛ ye kelen ye kabi adama ni dilanna don min ni tɛ diɲɛ na bili ko ni min ma dilan niw bɛ ala bolo de i b'a fɔ ko ni pièce bɛ cogo min na n'a bɛ ta k'a monter fɛn la de niw bɛɛ lajɛlen dilanna wa ni bɛɛ ye filan ye se fila k'o fɔ ka tamaki bɔ mɔgɔw la maa den ni fa ni u bɛɛ ye filan ye den ni ba ni u bɛɛ ye filan ye fɛn jumɛn kama ala bɛ ni ta k'a kiru niw tolen cɛma n'a ye ni a ye nabi ɲuman niw kɛru cogo min na a y'a daminɛ alakira mahamadu adama kɔfɛ a ye awa adama ni kɛru ta a kɛlen k'o kɛru sanfɛ ni min y'o kanu dɔrɔn k'a fɔ a nin ka di ne ye dɛ ni minnu y'o lajɛ ala y'o tigiw bɛɛ lajɛlen ka kow yɛlɛma k'o na sɛnɛ ka di den minnu na o y'olu ye n'a bɛ ɲɛɲini
o kɔfɛ alakira mahamadu a y'o ni ta n'a y'o kɛra o kɔnɔna ma ni tɔw dalen b'o filɛ minnu ɲɛ bɔra o fɛ minnu ɲɛ bɔra o ni fɛ ala y'o nɔrɔ yɛlɛ olu la o kuma na fɛ o tigiw bɛɛ lajɛlen ka silamɛya ye kabako ye a b'a ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ n'a ye fɛn o fɛn kɛ ko ala b'o ja a la o ye alakira mahamadu kanubaw ye o tuma na nabila yusufu a y'o ni kɛ kɔnɔ k'a kiri min kɛ ni minnu dalen bɛ minnu y'o ni in kanu sankolo la a kɔni a ye bonya min di olu ma o kɛra cɛɲɛ ni saramanya ye n'olu donna hali maa 1000 jɛra i b'a ye olu cɛ ka ɲi wa saramanw don bɔn ɲɛbɔ cogo b'o la nabila yusufu ka wa don n'i y'o saraka a cogo la i b'a ye ka cɛɲɛ bɛ kɛ sara ye ma i bɔ i bɛ hɛrɛba de sɔrɔ a la o tuma na awa dawuda n'o ye nabila dawuda ye kuma min na ala y'o ni fana ta n'a y'a keru a kɔnɔnama sanfɛ ni minnu dalen ye dawuda ni kɛnu ala y'o tigiw dilan k'olu bila olu ka kow ye nɛgɛ baaraw ye nɛgɛ piyɛsi feere butiki feere kɛnkɛyeri mɔbili dilan minkɛniseya ani o pɔm dilan ninnu ni fɛnw o ka baara y'o ye nka n'i ye dawuda ka wolodo kanu ka fara a kan o y'o de ye sakiya bɔra maa min na ale don minnu bɛ marifaw dilan ka nɛgɛw dilan ka awadabaw dilan olu ye o ye dawuda de la o tuma nabila solomana n'a y'o ni keru ni minnu dalen tora n'u ɲɛ bɔra o fɛ o tuma na fɛ a y'olu tigiw dilan k'olu marataba na nabila solomana ka sira kan o ye masaya ye maa dɔw bɛ yen foyi man d'a ye masaya kɔ i ka awa fanga ɲinina dɔ ko ten don dɔ ko sugonga min b'ale la bi f'a ka kɛ jamana in biri da ye o y'o maa sugu ye masaya ka don dugu ye ɔ mɛ n'a y'a ka ko ɲɛɲini a bɛ k'a ye mɛ n'a y'a kanu ten fu de don olu bɔgɔ talen bɛ solomana ta kan o tuma na masa zurukara nɛɛni ala y'o da ka ni min fiyɛ ala y'a keru sanfɛ ni minnu sigilen don u y'o ni kanu ni minnu y'o ni kanu ala ye barika min don o tigiw rɔ o de kɛra nafolotigiya ani mara ye o tuma o gɛrɛsɛgɛ bɛ maa minnu na zurukara nɛɛni ka don bɔn zurukara nɛɛni ka don o don minnu bɛ k'a fɔ nabi ɲuman don ninnu n ti n'o de fɔ parce que n'i y'o fɔ kaban o ye dɔnni yɛrɛ ye o tuma na o ni minnu kanu n'aw ye o tigiw ye nafolotigiw ye maa min kelen pe n'a bɛ se ka kɛ sa i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ yan fɛ hɛkitari 800 b'a bolo yan fɛ izini 6 b'a bolo yan fɛ miliyardɛriw de don o tigiw ye o de ye mɛ n'i b'i ka ko ɲɛɲini fu de don masa zurukara nɛɛni a bɛ se ka nafolo mara bamakɔ k'a mara mali yɔrɔ bɛɛ k'a mara kɔdiwari k'a mara cadi k'a mara ndafɛ jamanaw bɛɛ i b'a sɔrɔ a ka sote b'a bɛɛ la o tuma na maa minnu ɲi filila awa o cɛ in ɲi filila n'o ye masa zurukara nɛɛni ye minnu y'o kanu o de y'o ye nabila musa a y'o ni da k'a don kɔnɔ min na n'a y'o kɛru ni minnu ɲɛ bɔra o musa fɛ o tigiw fana ala y'olu kanu k'o kɛ maaw ye maa minnu ye jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ koladilanlaw ye u tɛ maa ka kuma lamɛn dɛ u bɛ koladilan n'u hakilina ye o de ye nabila musa kanubaw ye i ɲɛ b'o min na o sa don bɛ o la o musa min filɛ o ba n'o y'o woloba ye gindo dɔ b'o tɔgɔ la n'a bi fɔ a gundo in ye jumɛn a gundo tɔgɔ yɛrɛ musa ba kun ye burujɛnna ye n'a bi fɔ gatojɛnna a bi fɔ o ma ko hala yuhi o de ye nafolo tɔgɔ ye kabatumu dɔ b'o la n'i y'o ci kaba i ka sɛgɛn banna o de y'a to fɔ musa ba ko ni maa min y'a dɔn i bɛ kɛ nafolo tuma na ne de y'a tɔgɔ a fɔ nin ye dɛ n y'a gundo tɔgɔ ye hala yuhi kabatumu b'a la haladu b'a la n'i y'a hindi don k'a dafa n'i y'a kɛ i tɛ fantanya kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ bilen yalama ko 7 o de ye nabila musa ba ye o tuma hala yuhi ne nin fɔra u bɛna telefɔniw de ci sɛgɛ amadu a kabatu joli dɔn numero joli dɔn ayi dɛ ne t'o fɛ ye dɛ an bɛ ɲɔgɔn de kalan la ni kalan cogo t'i bolo i ka kalan o i ka se de ye i bɛ mun kɛ sɛgɛ amadu ye i na kalan la o tuma na o nabila awa musa min filɛ ala y'o da k'o kɛ masakɛ ye masakɛ min n'a bɛ ko kɛ ani ala cɛ a tɛ maa lamɛn o de ye ale ye nabi ɲumanya dafa tewu o tuma na sa masakɛ wɛrɛ tɛ bɛn na n'o ye nabila yuba ye o nabila yuba nabi ɲuman don ala y'o ni keru maa minnu y'u cɔ dugu ma k'o ni kanu ala b'o tigiw lajarabi ni banagɛlɛnw ye a tigi bɛ se ka san 4 san 5 k'a nagasilen don bɛɛ b'a fɔ e ye nin bɛ sa koyi nin ka ko bana ala bɛna lafiya d'a ma n'a y'a ka ko ɲɛɲini a bɛ kɛnɛya ka kɛ cew ka tila ka tɛmɛ n'a ka maaya ye hɛrɛ minnu banna hɛrɛ bɛɛ bɛ segin a ma mɛ nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'i ka ko ɲɛɲini wolodo se fila wolodo de bɛ nin bɛɛ dilan an bɛ nabi ɲumanw da o ma mɔgɔ caman bɛ ka fɛnkɛ message ci ka na k'u wolodon fɔ bɛɛ lajɛlen ka taa i k'i wolodon sarakati i bɛ taa wasaw de sanfɛ Sogamaju ka téléphone numéro 00223 79 19 99 41 00223 79 19 99 41 ou bien 00223 66 57 41 12 n'i taara wasa i bɛ vocal ci a y'a sɔrɔ i labɛnnen i ka wolodon sarakati kama Sogamaju y'a fɔ bɛɛ a tɛ bɔrɔ jalan na WhatsApp sanfɛ ni maa min ta ye baara ye voilà maa min ta ye baara ye i pɛrɛnnen i ka wolodon kama Sogamaju ne wolola nin na a ko bɛ kɛ cogo di
a ɲɛ bɛ fi a y'a sɔrɔ i fɛnɛ labɛnnen don mɛ baro jalan dɔrɔn a t'o la sabu vocal de ka ca mɔgɔ k'a faamu Sugamadu an y'a ye k'a fɔ i da don wolodon na sisan k'a fɔ wolodon labɛnni de bɛ ko caman dilan o prévu ye mun sabu i yɛrɛ ye ne t'a labɛn n ka ko caman sabatira walahi ala ka i taa ɲɛfɛ amina rabi ne yɛrɛ ye n t'a labɛn yanni i ka dɔ wɛrɛ fɔ ne yɛrɛ ye n t'a labɛn i y'a mɛn i bɛ ka ne ka page suivre i b'i ka forfait jeni foyi t'o kɛ kanu kanu b'a jira ne fɛnɛ ye n t'a labɛn n'i ye maa kanu i bɛ ko bɛɛ k'a nɔfɛ Sogo wallahi i bɛ ko bɛɛ k'a nɔfɛ i ni sɛgɛn wallahi ɲɛ b'i la o ye tiɲɛ o Sogo in t'a labɛn o de y'a to mɔgɔw fɛnɛ bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn an nɔfɛ k'an filɛ k'u ka forfait labɛn sinon page caman bɛ yen olu tɛ filɛ o mais n'i ye k'an filɛ ça veut dire an ye labɛn dɔ de o sɛbɛ ka fisa kulo ye o ye tiɲɛ ne yɛrɛ tɛ kulo na dɔɔni ni kulo de kun don ne kun tɛ don a la ni sɛbɛ kun ma ye Seko Amadu fɛ min gali ala la aw minnu bɛ yen n'a dan tɛ ko la dɛ ne yɛrɛ dan tɛ ko la ka tɛmɛ aw kan wallahi ne t'i da foyi la bari ne ye cɛ ye n bɔra diɲɛ kɔnɔ ko gɛlɛn caman ba de diɲɛ kɔnɔ i bɛ ka Seko Amadu ye cogo min na a ka gɛlɛ a ye cogo ye bari n bɛ k'o de fɔ n ye layidu d'a ma Mali ko in nɔ ɲinan Mali bɛ libéré ni Mali ma libéré ne b'o de fɔ hali ni ne bi k'a saraka ye Mali bɛ libéré bilahi Mali jamana o jamana bɛ Mali janfa kɔfɛ France président bɛ ka kuma a ma fɛn fɔ fɔlɔ dɛ kuma t'a ɲɛ dɛ a ka nin kimiri si malidenw ye Bamakɔ yan koyi a k'a ka surasininw bila u ye maa ninnu bila yɔrɔ min k'u bɛɛ gɛn ka bɔ jamana in kɔnɔ an ka segin an ka cogo ma n'o ma kɛ n tɛ fara Faransi la wa dugu kelen n tɛ a tɛ échappé maa bɛɛ don ko in kɔnɔ n ye min don ka ban o juguyara maa bɛɛ don a kɔnɔ ni ala sɔnna bana dama tɛ dɛ Europe kuru diɲɛ bɛɛ bɛ nin ɲi da Mali janfabaga kan k'a kɛlɛfa dan wa ne y'o kɛ kaban Sogo an y'a mɛn k'a fɔ i bɛ hadamaden tigɛ lajɛ ka kabako k'a la kosɛbɛ ka kuma maa tigɛ la kosɛbɛ n t'a lajɛ i kumana ne yɛrɛ kan a ye kɔfɛ na Sogo in t'a lajɛ ka fɛn dɔ y'a la ka tila ka yiri fɔ n taara ko se fila o kɛra ka d'a la ko hali ne yɛrɛ bɛ n t'a lajɛ ne t'a lajɛra i y'o min kɛ bolo in de yan n y'a f'i ye maa ka kow bɛɛ yan de nka sisan maa ninnu bolo a caman lajɛ i ma ɲugu ye sen fila susiri bɛ dɔw bolo la n'i y'o yira o la o b'o moloko moloko de e bolo ɲɛgɛn nin ye kelen fila saba mɛ ni nin kɛra naani dɔrɔn i satɔ don i si ti jɛ bilen o mɛ n'o yira la o la u bɛ tulo kɛ o donc o bolo in bɛ filɛ 4000 de sen fila ɲɛ tɛ in na n bɛna fɛn dɔ yira i la bi kelen fila saba mɛ da kelen mo fɔlɔ e bɛna furu kɛ furu saba yanni i ka saya cɛ nka da kelen mo fɔlɔ diɲɛ ka gɛlɛn dɛ da kelen mo fɔlɔ furu saba e b'o kɛ k'a mara waati foyi tiɲɛ ya filɛ nin ye i y'a mɛn bɔn nin min filɛ ni donna yen ɲɛ bɛ i ka hɛrɛw de filɛ nin ye ka don yan se fila e k'i gulon maa la o t'e lafiya ma fɔ baara t'e ka baara ye ɲɛ tɛ hɛrɛ la a bɛɛ bɛ don ka bɔ e ka kote in na bɔda t'a la donc ni e yɛrɛ ka kɛwale ye fɛn o fɛn sɔrɔ i halala ye mɛ n'i ye da yɛlɛ k'e bɛ mɔgɔ ta ɲini a bɛɛ bɛ tɛmɛ kɛrɛda ninnu fɛ i t'a sɔrɔ donc i ka baara yɛrɛ ye fɛn ye i ka ko dɔ kiri i yɛrɛ ye o kumana i ye sijo kiri ala ka barika don a la donc n y'a f'i ye n k'i b'i yɛrɛ ka baara la kana fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn aw y'u ka kiri Sogo a caman m'a kiri i kɔ dɛ kosɛbɛ ni ɲina ko la n tɛ ko foyi kɛ ni min an ka ko dɔ boloda sisan n y'a f'i ye fɔlɔ a bɛ di bɛɛ k'a dɔn ne wolo bɛɛ ni ta cogoya de don maa dɔ bɛ yen i bɛ baara kɛ maa bolo u b'o k'i sa i tɛ don da la i b'a sɔrɔ e yɛrɛ dayirimɛ ani ka kɛ fɛn a bɛ dépend e yɛrɛ de bɛ fɛn dɔ kiri i ka t'o la e tɛ se k'o si dɔn n'i b'i tigɛ lɛ voilà donc i ɲɛ b'a la i ɲɛ bɛ nin na wa kelen fila saba naani duuru o ma dafa duuru wa donc i b'i e ka warijɛ de ɲini sisan i bɛ warijɛ de don a la nka i bɛ sɛnu ka cɛ ma voilà e y'o de ye e baden dɔgɔnin cɛman bɛ yan e tɛ komi dencɛ kelen yan i bɛ sɛnu k'a cɛ ma o de ka di i la n y'a mɛn Sogo a faamuna i bɛ sɛnu k'a cɛ ma o de ka di i la an b'a fɔ bɛɛ an bɛɛ bɛ lajɛli la mɔgɔw b'u ka to an bɛ direct la b'u bɛna lajɛli kɛ o tɛ bɛn an bɛ baara kɔnɔna la wagati voilà an b'a fɔ an kanubagaw ye wala baara de bɛ sen na mɔgɔw bɛ k'an ye kungo kɔnɔ sebe Seko Amadu maa ba don mɔgɔw bɛ k'an ye kungo kɔnɔ u bɛ ka essayer b'u bɛ gɛrɛ a la ci bɛ ka las'u ma k'a fɔ k'a yira k'a fɔ an bɛ baara sɛbɛlama la diɲɛmɔgɔ de ɲɛ b'a la nin sangani kɔnɔna la o de y'a to mɔgɔ caman bɛ fɛ ka ɲɛ da Seko Amadu kan diɲɛmɔgɔ n'an m'a valeur dɔn maa wɛrɛ gansan bɛ ka valeur dɔn kungo kɔnɔ a bɛ bali olu la olu k'a ye yan a balila mɔgɔ caman na olu y'a ye kungo kɔnɔ tan jaba tigɛ